الحمد لله والسلام والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. محمد بن عبد الله إمام القاتلين وإمام المرسلين صلى الله عليه وسلم. صلوات لله المبعوث رحمة للعالمين. Abi a ye mama da dɔɔni, a ye fura lamɛn, a ye fura lamɛn. Bisimila si. الحمد لله. Naamu. An bɛ gabugu la, an nisɔndiyara. Tabarikala. A fɔra an sera dugu o dugu la, a dugumɔgɔw t'a fɛ an ka tɛmɛ fiyewu. Walahi, walahi. Nka nin ye layidu de ye. O don. An ye nin layidu ta an yɛrɛ kan. Walahi, a kɛra. Sinjiya kama, Kosɛbɛ. Badenya kama, O don. Balimaya kama ani silamɛya. Walahi. K'a fɔ ni Ala ye bi don jira an na, Naamu. An bɛ na ka na si an seliw fɛ, Kosɛbɛ. Ka se ka bilasirali d'u ma, Walahi. Bilasirali min u y'a ɲɔgɔn mɛn ka tɛmɛ, Naamu. U y'a ɲɔgɔn ye ka tɛmɛ. Ayi. An bɛna min k'u ye, a k'u nafa, an ka bɛ o de ma. Ah, alhamdulillah, a b'u nafa. An wulila nin de kama. Naamu. Nafa min bolo, jɔn k'a dɔn k'a fɔ كل من عليها فان. Ka d'a kan i bɛ ɲɛnamaya min na nin ye, a b'i ba don kɔ. Walahi, eh, a ye sabali ka mama da ka fura lamɛn. Don dɔ mɔgɔw bɛna da. Naamu. Ɲɛ bɛ kunkolo minnu na nin ye, nin bɛ bi ba don dɔ. Eh. Kunkolo ninnu balen kɔ, i b'a sɔrɔ kumada tɛ yen. Eh, o tɛ yen. Allahu akbar. Min bɛ ka f'i ye ni Ala ta tɛ, i b'a sɔrɔ a si tɛ tiɲɛ ye. Eh. Min ye tiɲɛ ye, ni Ala y'o d'a ma, o ye Ala ta ye. Wallahi, wulibali. Wa Ala ta in fana, jagosa t'a la. Ayi, i ye nin bɔ. Ni jagoya ye silamɛya yala yɔrɔ o yɔrɔ, binkanni dɔ b'a la. Bɛnkanni dɔ. Ala kɛra ka diinɛ, mɔgɔw bɛ don a la ni kalimatu sadasi ye, kɛlɛ t'a la, nɛni t'a la. Wallahi. N'i y'o ye diinɛ la yɔrɔ o yɔrɔ, jɔyɔrɔko b'a la wali fɛn ko. Ah, siga t'o la. A ye nana ka na Ala ta fɛ. Wallahi. Ni ne ye Ala ta mɛn, i n'a fara kunna dɔw kan. Siga t'a la. Ni ne maa mɛn, an siniw don, an ka weleli kɛ fo ka taa se saya don ma. Wallahi. Mɔgɔ bɛɛ i bɛ tila ka dɔ k'i ye, Ala k'i kana. Wallahi. Ani saya ka s'i yɛrɛ ma. Wallahi, wulibali. O tuma na, Naamu. An b'an mɔgɔjabugulakaw, Basi. An bɛ foli kɛ dugutigi la. A y'a mɛn. Ka alimami fo. A y'a mɛn. Alimami n'a ɲɔgɔnmɔgɔw, k'u bɛɛ fo. A ka kan. Diinɛ baara ye fɛn dɔ ye, maa kelen tɛ se k'a kɛ. Ayi, o kuma t'a. Olu minnu jɛrɛla ka baara in kɛ, Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Amin. Ala kɔfɛ, an badenw, Naamu. Dɔw de taamana ka se an ma fo Bamakɔ. Wallahi, a kɛra. Yakuba bɛ o la. A bɛ yan. N'o ye kɔni kɔ Yaku Wallahi. Ka se olu ma. Kojugu. Ni molobaliw jɛra, Ayi. Ni sera alimamiw ma, Ah. a sera ten sa, an ka sira dɔ bɔ, sira min yɛrɛ bɛ se k'an bila Ala ko sira. Ne ko baasi tɛ nin na. Ah. Min ye aw yɛrɛ ka ye kaban, ne muso ka di. Wallahi. Olu minnu y'o kɛ, u ni cew ka taama la, Tiɲɛ. Baara ɲan'u bolo. A ɲɛna. An tɛ se ka jɛnini kɛ fosi la an faso in na fo n'an bɛ min dɔn. Wallahi. An nana ka na b'u ye. Bisimila. Ni an sira, n'an ye wajibi dɔ k'u ye, Ayiwa. Ni Ala y'an si sugu ma, u bɛ sira di. Ayiwa. Wajibi labɛnnen don to i la. Kojugu. Bi la ne jumɛn ye? O don. Sini sufɛ wajibi labɛnnen A don. bɛ yen. Wallahi. Ɔ, kalanbulon musow bɛ yan. Bɛ yan. Minnu bɔra an bɛ na dugu la Njibala. Ahan. Olu caman ba ye tile kɔrɔ sisan. Bɛ yan. Vraiment, an ka foli b'u ye. N y'a mɛn. An ka ja dɔw yɛrɛ bɔra yɔrɔ jan, Ngɔlɔba, Sɔkɔrɔ. Wallahi. O b'a la. A b'a la. Sɔkɔrɔ dugudenw ka se Kasumu ma. Naam. U farala ɲɔgɔn kan, u taara ɲɔgɔn fɛ fo Farala. Kɛra. Vraiment, an ka foli b'u ye. Naam. Mɔgɔ o mɔgɔ y'i jɔ tile kɔrɔ yan. A tɛ. O tile in sɔrɔ i kun ka la ilaha illallah nɔfɛ. Ah. An b'a ɲini Ala fɛ. Ya Rabbi, Ala k'i dɔn alijinɛ suma. Ah. Ala sɔn. Ala y'o de fɔ. Ala k'i jɔ ko fila kɛ kunkolo kan. Ayi. Kunkolo min ye tile jɔra ka Ala kama. Diɲɛ kɔnɔ yan, kunkolo tile jɔra kunkolokara o kunkolokara ka diɲɛ kɔnɔ yan, lahara Ala ye haramu don i ni tile cɛ. Sidibe. Tile ti jɔ i kunkolo kan. A tɛ jɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ n'u ni tile kɔrɔ sisan, Ala k'a bɛɛ don ale diinɛ kɔnɔ. Amin. Ala k'a bɛɛ kɛ maa sima ye. Amin. Ala sɔn. Si sɔrɔlen kɔ, Ala k'a bɛɛ kɛ nafolotigi ye. Amin. Ala sɔn. Ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ ye. Ya Rabbi. Daminɛ na, Ala k'o ban. Amin. Nin yɔrɔ in quartier, an bɛ yɔrɔ min na, n'o ye Mɔgɔjamugu ye, ni bɛnbaliya bɛɛ ye, Ala ka bɛn don. Amin. Ala ka bɛn sabati. Amin. Kalandenw y'an kun bɛ fɔ kungo kɔnɔ, olu ye Dawudabugu madrasadenw ye. Wallahi. Olu ka karamɔgɔ Malimatu, n'o ye alimamiw ye. Wallahi. An ka foli b'u ye, Ala ka hɛrɛ b'u ye. Amin. Denmisɛn ninnu, Ala k'u ladɔnniya. Amin. Malimu ninnu yɛrɛ, yarabi, Ala k'u sɔn dɛmɛ la. Amin. Ala k'u sɔn hɛrɛ la. Amin. Ni ne tun bɛ fɛ ka fɔ aw ye. Kuma ɲɛna. Salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. Kuma sɛbɛ n'Ala sɔnna kalifa la. Kalifa min sigira Jela, n'ale bɛ Jela bɛɛ kunna, o de ye Yaya Sidibe. Ale de filɛ yan. Bismillah, badenma, bismillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Foli kɛ, ayiwa, an ɲɛ bɛ bɔ a la. N'Ala sɔnna. N'an ka sehu bɛ n'o Sehu Ahmadu Sidibe. Yɔrɔ dugutigi ye dakuruɲɛ kelen min fɔ. Dakuruɲɛ kelen in, nin kɛnɛ in kuma si tɛ se ka sa ale sanfɛ. Allahu akbar. O ye dakuruɲɛ jumɛn ye? Ko Amadu, ko Amadu ka ca. Awɔ. Aa, ko nka Banikɔ Amadu k'o ye olu dɔn ɲuman de ye. Siga t'a la. Olu halala de ye, u ta de ye o ye. Awɔ. O dun siga tɛ o rɔ fiyewu. A tɛ tɛmɛ. Anw Banikɔkaw de ta don. Wallahi. Kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma, kɛmɛ ka fɔ. Wallahi. Est-ce que K'a ta wolo la ka taa bila fɔ de la jɛnɛ la, siga t'a la dɛ. O de bɛ kɛmɛ ka fɔ ma. O rɔ a y'a fɔ cogo min na, an halala de y'o koyi. Wallahi. N'an b'a minɛ k'a ɲa, an k'a minɛ k'a ɲa. Siga t'a la. N'an t'a minɛ k'a ɲa, an k'a minɛ k'a ɲa. Siga t'a la. Fɛn min y'i ta ye, o y'i ta ye. O y'i ta ye. A y'o de fɔ sisan, wuli ka jɔ ye a lajɛba nin, a bɛ nafolo min bɔ a kun k'o lajɛ, ka tila ka wɔsi i sɛrɛlɛcogo ye ka fili Wallahi. mun nɔfɛ, ilallah, bɛ ka kɛ Alahu taala zati de nɔfɛ. O rɔ nin kuma tɛ taa yɔrɔ jan o. Maa min ko ko Ala, Wallahi. e b'a dɔn kɔni k'o tɛ fɛn wɛrɛ ɲɔfɛ o. Wallahi. O rɔ an bɛ Alahu taala de dali hali bi si ni kɛnɛya k'o di ayiwa Seku Amadu Dɔn. Amin. A ka laɲini ye min ye, n'o ye ka diinɛ cɛri ni Banikɔ kɔnɔ, Alahu taala a ka k'an ye ten. Ya Rabbi. A ka laɲini ye fɛn o fɛn ye nin diinɛ ko in na, Amin. jamana in yiriwali la, n'a sɔrɔ ni ayiwa a karamaw ye, Ala k'o k'an n'a ye. Amin. Jamana in yɛrɛ, Ala ka yiriwa n'a tɔgɔ ye, Ya Rabbi. ka yiriwa ni dɔnni ye, Amin. ka yiriwa ni sɔrɔ ye, Amin. ka yiriwa ni bolodenw ye. Amin. Kira barika kosɔn, Amin. Kuran barika kosɔn, sɔli ala rasul. Sidibe. Wa. Nin dun y'an ka kalifa ye.